kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye juma ye marisi kalo tile 15 san 2019 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu ma fɛ a bɛna lase ne seeru sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la. Kunnafoni bakurubaw filɛ. Ministre min n'a ɲɛsin bɛ kalanko ma Professeur Abinu Timbe a ye ɲɛfɔli kɛ sigika kuma min bɛ gouvernement ani solonadonjɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ lakɔlikaramɔgɔ ka solonadonjɛkulu ko fɔ n'olu bɛ baarabila la. Wande so min bɛ an fɛ yan n'an k'a ma Coris Bank ale ye hɔn kɛ ka ɲɛsin musow ma minnu furucɛw binna kɛlɛkɛyɔrɔ la. Lagos o bɛ Nigeria ko fɔ so dɔ firila yen dɛmɛdonɲɔgɔnyaw olu bɛ senna yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ gɛlɛya kɔnɔ olu bɛ se ka kisi cogo min na. Bɛnkɔrɔ la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sandaani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o fɔ sisan ministre min n'a ɲɛsin bɛ kalanko lahalaya ma Professeur Abinu Tembe a ye ɲɛfɔli kɛ sigika kuma la mun bɛ gouvernement ani solonadonjɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ lakɔlikaramɔgɔw ka solonadonjɛkulu a bɛ olu ko fɔ n'olu bɛ baarabila la. A kɛra laseli dɔ ye ka ɲɛsin dɔnnibagaw ɲininaw ma ka ministre so o kɔnɔna na. Ministre Tembe a y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye gɛrɛfu wɛrɛ ye mun n'a dabɔra solonadonjɛkulu fɛ n'olu 8 baɲango don lakɔlikaramɔgɔ olu tɔgɔ la minnu y'u bolo nɔ bila octobre kalo tile 15 san 2016 o sɛbɛnna. A ko nin bɛ taa fɔ tile 15 baɲango la mun daminɛra ntɛnɛndonya tɛmɛlen marisi kalo tile 11. Professeur Abinu Tembe a ko ɲinifɛn ye tan ye lakɔlikaramɔgɔ ka solonadonjɛkulu fɛ saba ko bɛn ma se ka kɛ o de la kelen waati furancɛ bɛnkan o kɛra o la. A ko bɛn ma se ka kɛ min na ka lajɛli tɔrɔmɔɲɔn di lakɔlikaramɔgɔw ma u bɛ se ka siyɔrɔ u bɛ se k'o sara ni mun ye ko ka tila ka ɲɛdama kɛ u ka sɛbɛnna ni o numéro ye 529 n'o taara juin kalo tile 21 san 2013 n'o bɛ lajɛli tɔrɔmɔɲɔn fɔ mun bɛ di examen ani concours waati la lakɔlikaramɔgɔw olu ma u ka ɲinifɛn article 1nan 2nan ani 3nan o kɔnɔna na. Ministre Tembe a ko ɲinifɛn min bɛ ka kɛ lakɔlikaramɔgɔw ka solonadonjɛkulu fɛ o de ye ko ka 30 di catégorie A mɔgɔw ma so sara ye 25 catégorie B 20 catégorie C a ye ɲɛfɔli kɛ o de la. A ko n'a se bɛ gouvernement ye hɔn kan ka kɛ ka ɲɛsin lakɔlikaramɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ sanna kalansow la n'olu bɛ ɲinini kɛ a b'a to olu ka se k'u ka ɲininiw kɛ k'i n'a fɔ jamana ye kalo kalo u bɛ 3,400 di o lakɔlikaramɔgɔw ma u ka gafe sɔngɔw ye u se k'u ka ɲininiw kɛ cogo min na. A ko mun ye camancɛ kalanso ani duguma kalanso o lakɔlikaramɔgɔw k'olu ni lajɛli tɔrɔmɔɲɔn man kan min ye ka dɔn ka fɔ ɲinini o siratigɛ fɛ. Wande soba min bɛ anw fɛ yan n'an k'a ma Coris Bank a ye hɔn kɛ ka ɲɛsin musolakaw ma minnu cɛ ye wolomasiri tabaw ye n'u fatura kɛlɛkɛyɔrɔ la. A hɔn a taara se 3 millions baɲango la CFA wari la da dumunifɛnw don ani maamagoɲafɛnw. Directrice générale Coris Bank International o tɔgɔ la Sidibe Aissata Kone a ko nin bɛ taa Coris Bank a ka don kɛrɛnkɛrɛnnenw mun ye dɛmɛniɲɔgɔnya ye a ye minnu ŋaniya a bɛ taa o de siratigɛ fɛ n'u k'a ma Coris Day. Dɛmɛniɲɔgɔnya o bɛ ka ta ka ɲɛsin maaw ma minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na k'a sababu kɛ Lagos o bɛ Nigeria jamana ko fɔ olu ka so dɔ de binna so in binna maa 9 olu bɔnɛna u ni na maa 10 sigiyɔrɔma caman ekɔlidenw olu de bɛ bɔgɔkuru jukɔrɔ u bɛ ka dɛmɛniɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin minnu ma yaasa u bɛ se ka u ni kisi cogo min na. Nin tun ye sokɔrɔba de ye a tun bɛ den tanu duguma kalansow a tun bɛ olu de bisimila a kun bɛ feerekɛsow de la a firilen a kɛra sababu ye a ye gɛlɛya se a kɛrɛfɛmaaw ma maa caman olu bɛ bɔgɔkuru jukɔrɔ dɛmɛniɲɔgɔnya bɛ ka taga ɲɛsin minnu ma. Soba min bɛ n'u k'a ma Haute Cour du Botswana jamana olu ka kiirisoba dɔ don o y'a jira kununko k'a fɔ k'u bɛ ka laɲini sɛgɛsɛgɛ laɲini min n'a kɛra k'a fɔ ko ka gɔrɔjigɛniya ko ka ɲangata wuli ka bɔ o kan Botswana jamana o kɔnɔna na ɲɔgɔn sama bɛ o lahalaya de la a jamana kɔnɔna na kosɛbɛ dɔw sɔnna dɔw ma sɔn Botswana jamana filɛ nin ye ale kɔni ye farafin jamana ye mun ni jɛmu fanga a wasalen bɛ yen kosɛbɛ nka jɛmakɛ ni gɔrɔjigɛniya ye u ka jamana kɔnɔna na i n'a fɔ u ka ɲangili sɛbɛnba code pénal o b'a fɔ cogo min na n'o o dilanna kabini san 1965 nka maa dɔw de fasa jalen bɛ ko fɔ ka ɲangili ko k'o de wuli ka bɔ gɔrɔjigɛniya ka Botswana jamana kɔnɔna na a ɲɔgɔn sama olu bɛ sen na
nin bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ seyidu sila maraka fama fɛ morikɛ tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni ala man ka jɔnya jɔna ntɛnɛn don an na ɲɔgɔn sɔrɔ ka kunnafoni kuraw k'olu dangɛnɛmaya a ka wasa sɔrɔli kama nin de bɛ nin dɔgɔkun kunfori kunnafoniw kuncɛ dɔgɔkun kunfori an bɛ o daminɛ la ɲɛnajɛ ale ka kan ka janto yɛrɛ la o fana kɔrɔko ka ɲi dɛ an k'an janto an yɛrɛ la kosɛbɛ n'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal banbara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka fama ka journal banbara a ka kunnafoni jatara wa ka laselibaw a b'a bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne ye o ye k'aw de fo k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ dante aw la dɛ an filɛli ani an lamɛnli la k'a fɔ ala ka sababu ɲuman k'an ye ka kisi ni tanga kɛ an ye ka dɔgɔkun kura k'o yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛman na ni ala sɔnna ma a kan bɛn maraka fama ka bi journal banbara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye